Aw ni ɲatuma n ko kalanso kalanden bɛɛ lajɛlen, cɛ ni muso, denmisɛnnin ni maakɔrɔba, Mali jamana kɔnɔ n'a kɔ kan, foli b'aw ye k'aw ni lon bɛ. Tamasiyɛn 3 talen an bolo laban in na, n'o de ye ha, wa, ya. Ha, wa, ya, an ye a lajɛ ka na ni kumaden dɔw ye, ani walasa a bɛ se k'olu kalan, u bɛ sɔrɔ minnu kɔnɔ. O kuma an b'u jalan kalan fɔlɔ ka bɔ yen ka na olu la. Ha, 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 ha. Wa, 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 wa. Ya, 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 ya. Ha, he, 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 ho, ho, ho. Wa, we, wi, we, wu, wo, wo. Ya, ye, yi, ye, yu, yo, yo. Hakɛ, haju, haya, hami, hɛrɛ, wari, wara, warasa, wali, wale, yiri, yiriba, yiriso, yɛlɛ, yɔrɔ, hubila, hujila, jamuru, fatɔ, ha, he, ha, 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 ha. Wa, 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 wa. Ya, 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 ya. Ha, he, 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 ho, ho, ho. Wa, we, wi, we, wu, wo, wo. Ya, ye, yi, ye, yu, yo, yo. Hakɛ, haju, haya, hami, hɛrɛ, wari, wara, warasa, wali, wale, yiri, yiriba, yiriso, yɛlɛ, yɔrɔ, hobila, wujila, jamuru, fatɔ. O la nin ye an bɔra ka tamasiyɛn 3 mun ta sisan, nin y'olu tamasiyɛn 3 n'o ye ha, wa, ya. Ka kumadenw di, u bɛ sɔrɔ kumaden minnu kɔnɔ. N'an sera nin yɔrɔ la, an bɛ bi walanda bila yan. Sisan an bɛna baarakɛta di, an bɔra ka tamasiyɛn 3 minnu ta. O wari bɛ n'a bolo, o wari bɛ i n'a bolo, wari bɛ a n'a bolo, wari bɛ aw n'a bolo, wari bɛ o n'a bolo. Yiriba bɛ soda la, yiriba tɛ soda la. Hakɛ bɛ bɔ i la, hakɛ bɛ bɔ a la, hakɛ bɛ bɔ aw la, hakɛ bɛ bɔ u la. Haju bɛ na i bara bi, haju bɛ na a bara bi, haju bɛ na aw bara bi, haju bɛ na u bara bi. Nka nin baarakɛta o a kan ka se ka minnu kɛ, bawo an bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ, n ko sɛbɛnsun bɛɛ yera an bolo. Nin ye baarakɛta ye, nka a sinsinna sɛbɛnden 3 laban in de kan. N'an sera nin yɔrɔ la, an bɛ bi walanda bila yan, aw k'an bɛn waati wɛrɛ.